lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari Sidiki Bouakari Fi an sigira kɛnɛ kan min ye sɔrɔsiw ka sayɛlɛmaseli tɛmɛnen kɔfɛ Bouakari k'a dɔn kununko caman kɛ ka sababu kɛ min ye hakilijigi ye ani hakilijagabɔ Bouakari ka ɲɛsin an ka sɔrɔsikuluw ma elɛ ni an bɛ foli kɛ ni ka tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔlen ni kura min bi baara la min di baara la Bouakari k'a dɔn balolen ani minnu dara kiyama faso jɔli ani faso kisili la Bouakari nin y'an don k'a ye an sigira kɛnɛ ka min ye sɛbɛnw ye u sɛbɛn kɔrɔ bɔn bɛ Ahmed Jakite bara k'an jaw ta nka baara in bɛɛ lajɛlen bɛ Gibson Control bolo sabula fiɲɛ tulukala naamuni k'a jija k'a yari diɲɛ fa bɛɛ jibi bi jijo la n'ale kɔni ye yamaruya di Bouakari Sidiki k'a dɔn ne bɛ se ka n ka minɛnw bɛɛ cɛ ni ka taa n dati min ye Alukuma denkɛ ye Bamagaji i k'a dɔn ne bɛ taa n da ale kɛrɛfɛ dugu jabali n bɛ taa n da n dɔgɔnin kɛrɛfɛ Bamagaji kɔni fɛn de b'a kunna e dɔgɔnin ne fana ye mun ne tɛ taa i da ne kɛrɛfɛ e kɛrɛfɛ i kɛrɛfɛla ka kala n di kalaman fɛ e ta ye fɛn Jibi non Bouakari ne bɛ n bolo Bouakari don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 700 siɲɛ 70 ani siɲɛ 2 u ye dɔ kɛ Bouakari Sidiki min ye Musa Bilali Sidibe nin ye Bilali ka sɛbɛn ye i k'a dɔn jamanakuntigi kumana san 60 ani san 5 Mali i k'a dɔn armée a sigira sen kan Bouakari k'a dɔn dɔɔnin tɛ tɔtɔko la kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la yɛlɛma yɛlɛma min donna l'armée kɔnɔ jamanakuntigi ale min ye armée fana ɲɛmaa ye a kumana Bouakari Sidiki a kumana ni ka kɔrɔfɔ caman bolo da min ni min bi sen na dabali min digɛra wulikajɔ minnu kɛra Bouakari Sidiki i k'a dɔn kɛlɛ Asimi Goyita y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a ko an bi doni minɛ ko bi Bouakari Sidiki k'a dɔn hali bi n'a ka bi ale ma fa sabula min ye sɔrɔsiw ye i k'a dɔn wulikajɔ kuraw ani dabali kura minnu kan ka tigɛ a ko dabali tigɛlen don o ti ɲɛ fo k'a sɔrɔ kankuraw n'o ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ ye fo yɔrɔ caman de ka dilan Bouakari Sidiki n'o y'i bɔ yen wulikajɔ ni jateminɛw kan ka kɛ yɛlɛma yɛlɛma minnu kan ka kɛ minɛn minnu sɔrɔla ani minɛn wɛrɛ fana bɛ kɔfɛ minnu kan ka na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la général d'armée Asimi Goyita min ka kɛ a ma tɔtɔko la Bouakari Sidiki k'a dɔn jamanadenw y'a sɛbɛkɔrɔ lamɛn lakana bolo kan sabula mɔgɔ b'o de la a y'a jira k'a fɔ Mali armée bɛ wulikajɔ ani ɲɛtaa min na bi gansan tɛ jateminɛw de kɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ minɛnkura diɲɛ laban minɛnkuraw sabula i k'a dɔn Bamajuw kɛlen bɛ ka kɛlɛkura min boloda Bouakari Sidiki k'a dɔn ɲɛngwɛn kungokolo kɔnɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an k'a kɛ kuaba ye a k'o t'u fan fɛ u ta kan bɛ balinda ni sɔni ye Bouakari Sidiki sabula hali bingali min bolodalen don fɛ ka ɲɛsin an ka camion minnu bɛ taji doni walima ka taa bin i k'a dɔn maa gansan wɛrɛw kan min ye usines ye ka bali ka sin ka taa tasuma bila la k'u kɔda a ko min bɛ sen na dɛ o kɛlɛ kura de daminɛlen don wa o minɛn de fana bɛ ɲini Bouakari Sidiki wulikajɔ bɛna boloda minɛnkuraw minnu bɛ hadamaden yɛrɛ lajɛ dibi la k'i bugunnatigɛ dɔn ni ka wulikajɔ kɛ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dabali kura k'a dɔn k'a fɔ nin jɛkulu in de bɛ nin yɔrɔ in na u b'a fɛ ka nin de kɛ nin de b'u kɔnɔ minɛn minnu bɛn'o baara kɛ dɛ n'a bɛ jɛsɛginna ni jamanabaw bolo a ko o minɛnw bɛ san Bouakari Sidiki n'o minɛnw sanna i k'a dɔn min ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ n'o ye kanw ye Bouakari Sidiki k'a dɔn caman bɛna dayɛlɛ min ye doyila ye Ɲɔrɔ Kɔnɔbugu Bouakari Sidiki n'o kɛra camancɛ bolo kan i k'a dɔn o lakana bɛ sabati sabula sɔrɔsiw filɛ nin ye Bamajuw ka dugayɔrɔ caman bɛ o fana dɔnnen don kunnafoniw jɛlen don n'o y'i bɔ yen Bouakari Sidiki k'a dɔn sɔrɔsi bolofara min bɛ siraw dilan u bɛ mugu ci u bɛ dilanli fana kɛ o de ye génie militaire ye a ko génie militaire min ye dabali kura ye fɛɛrɛ kuna bɛna tigɛ ka di olu fana ma Bouakari Sidiki k'u ka baara kɛ lafiya la n'u ma ɲɛ siraba dilanw ni pont dilanw kɔ marifa fana b'u bolo min b'a to u bɛ se ka mugu ci a ko nin bɛɛ lajɛlen ye dabali kura nin bɛɛ lajɛlen ka siraba dilan bɔ civiliw bolo a tɛ sɔrɔdasiw ma merci kuma ka ɲi
Bakari a ko min ye kɔrɔbɛla ye Bakari Sidiki k'a dɔn biɲɛkura bɛna falen sabula attaquement minnu bɛ kɛ yen hali n'a sɔrɔ n'o nɔgɔyara Bakari Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ kuraw bɛna boloda ni ka faranga kɛ i k'a dɔn lakana bolo kan min bɛ se k'a to hali bi n'a ka bi an ka jamana a ɲɛtaa bɛ sabati kɛlɛ min ba anw da la nin ba manjuw ni ka dɔgɔ la sabula a bɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛw de la jamanaba minnu jɔlen don nin ko kɔfɛ a dɔnnen don Bakari Sidiki k'a dɔn wulikajɔ kuraw bɛna boloda an fana fɛ fɛɛrɛ kuraw bɛna boloda sabula min ye nin binkani wale in ye Bakari Sidiki i k'a dɔn foyi fana t'o ban f'i ka kɔn ka dabali de tigɛ ka kɔnɔ k'u kɔnɔ n'o kɛra Bakari Sidiki siɲɛ kelen siɲɛ fila u yɛrɛ n'a dɔn ko bɛ sen na o tuma ale Asimu Goyita a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ hali bi Bakari Sidiki i k'a dɔn muɲu ni sabali min bɛ jamanadenw na ko in dɔn man jan bilen koyi wa an k'an jan don kunnafoni jugu la Bakari Sidiki an k'an jan don kunnafoni bayɛlɛmaninw na an yɛrɛw kana kɛ sababu ye min ye o kumaw ye ka dɔ fara o janya walima k'o barika nin kun ye sɛbɛn ye Musa Bilali Sidibe ka sɛbɛn don an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun wara Musa Bilali Sidibe an bɛ a fo ka fara l'indépendant o fasarili jɛkulu kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays le pays sɛbɛn fura ye nin ye a san 12 ye a bɛ bɔli la wa nin y'a bɔli ko 1612 n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ dɔgɔnɔkɛ faama n'o ye Isa Jigiba ale de ye fasarilikɛla ye n'i y'a lajɛ Nabila Isa Tuama a ko min ye anw ka sɔrɔdasiw ka 20 janvier san 2026 20 janvier donc ala k'a bɛ to maanifin hakili la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye a nalen kɔ min ye kɛnɛ in kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in a dawula tɔ sɛbɛkɔrɔ yangana yangalen kɔ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a y'i tɛmɛ kulu minnu bɛ finitigilakaw la a y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ka ban a taalen sigi a sigiyɔrɔ la munumunu salo o bolo dala finitigilakaw fɛ u tɛmɛ n'a ɲɛkɔrɔ minɛnkura minnu n'olu dila o bɛɛ ma bɔ koyi o ye dɔɔnin dɔrɔn de t'a la ni kana tɛmɛ n'o ye maalimu ɲɛkɔrɔ fa b'e la o an b'an ka fɛn bɛɛ bila kɛnɛ kan tamasiyɛn de bɛ échantillon awɔ a tɔ de bɛ dogo jɔna kɛ o kɔni o y'o baara boloda o bolodalen o kɛnɛ kɔnɔna na yen i b'a fɔ laadala ko la nin bɛna kɛ hakilina ye a tako 16nan ye ni an b'a wele ko 16e jugeant n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye chèque géant dɔ ye o kɔni bɔla cɛmancɛ fanga ɲɛmaa yɔrɔ ka di ministre de la défense ma min kɔni n'ale dun bɛ ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ chèque géant ye a musaka n'i y'a dagosi lajɛ a sɛbɛkɔrɔ ka girin CFA wari miliyari 17 a n'a kunkan fɛ o bɛ ta ka di minnu ma i bɛ o dɔn wa o de ye sɔrɔdasi minnu kɔni n'olu binna kɛlɛdagaw kɔnɔna na n'olu kɔni y'u ni n'u joli kɔni di faso Maliba lakanali fɛɛrɛ tigɛli ma min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goyita a ka laseliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ foyi ye bawo nafolo min bɛ bɔ ka di a tɛ se k'i ka adamaden ni k'a lasegin ɲɛnamaya la i ma ko wa ko nafolo in k'a kɔni bɛ kɛ sabu ye su kɔmaw ka dɔɔnin bɔ u ka hami na a n'u ka degun na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ chèque géant bɔlen kɔ général d'armée Asimi Goyita tɛgɛ kɔnɔ k'a di général du corps d'armée ma Sadio Kamara ministre de la défense des anciens commandants ale fana y'a di maa min ma i bɛ o dɔn wa o de ye directeur de service social des armées o fana y'a minɛ ni barika ye ka dugu caman sɛbɛkɔrɔ don n'i y'a lajɛ nin min ye nin famille minnu bɛ yen n'o de ye sɔrɔdasi minnu bɛ na kɛlɛdaga ninnu kɔnɔna na jamana kunba bɔli la a bɛna kɛ sababu ye u ka denbaya minnu b'u kɔ k'u caman ɲɛji ni k'a sɛbɛkɔrɔ cɛ kɛnɛ in fana kɔnɔna na médaille dikɛlaw bawo min ye médaille de croix de la valeur militaire ye o 4 dila médaille de mérite militaire o 6 fana dila ka taa se médaille de sauvetage ma ani médaille de blessé o 7 fana dila nin sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin b'a jira k'a fɔ ɲɛmaw o hakili bɛ dugumamaw na sɔrɔdasi kunda wa min ye jamanadenw fana ye ɲɛmaw olu hakili bɛ jamanadenw na jamanadenw u nikun n'o bolomina bɛ se ka lakana cogo min na wa min ye taasibila ye général d'armée Asimi Goyita cɛmancɛ fanga ɲɛma a y'o taasibila kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'a ma waati min na maa min bɛ yen n'o de tun ye jamanakuntigi ye n'o de ye ala ka hinɛ Modibo Keyita la o n'a tɔɲɔgɔnw a y'o taasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ
bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ bibi na anw ka sɔrɔdasiw an b'an disi gosi ni o ye wa an ma min ye an b'an sewa n'u ye wa an bɛ se k'an ɲɛ ŋunu yɛrɛ bɔ maa wɛrɛ la ni sɔrɔdasi ninnu ye k'a sabu kɛ labɛn min n'o t'an bɛ ka ɲɛsiw ma minɛnkura n'o ye diɲɛlaba kɛlɛkɛminɛnkuraw ye ani taabolo ni hakilinakura minnu kɛlɛ sira fɛ n'o bɛɛ lajɛlen t'an bɛ ka di anw ka finitigilakaw ma bi nin bɛɛ lajɛlen b'a to anw k'an disi fa n'an ka sɔrɔdasiw ye olu de jɔn bɛ anw ɲɛ anw ni gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ dugawu don de kɛ sa hali busa baara in kɛcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye nin ko sɛbɛn bɛna salo ka bɔ le pays kɔnɔna na Isa Jigiba a ka fasiri don ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama Mali horizon a boliko 300 siɲɛ 20 ani siɲɛ 6 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Lamini Bagayɔgɔ Lamini ko a k'i k'a dɔn Bamanjuw kɛlɛli Boubacar i k'a dɔn an t'an sigi bilen k'u kɔnɔ koyi u mana kɛ diɲɛ wo wo la armée bɛ wuli ni k'u sɛgɛrɛ sabula a minɛn b'u bolo a dɔnniya b'u la a fɛɛrɛ b'u la Boubacar i k'a dɔn farafinna jamana minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye AES an kun dilenna de ye kelen ye koyi Boubacar fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye min ye k'u yɛrɛ ye k'a barika ni ka fanga don a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni dira armée min ye chef d'état-major général u ka kunnafoni di so a ye kunnafoni jɛnsɛn kunnafoni minnu sinsinlen don ni dalu jɔnjɔn ye Boubacar sabula wulikajɔ minnu kɛra i k'a dɔn nin tile fila in na dugu min n'u k'a ma ko Tasu Barat ale filɛ nin ye kilomètre 19